Cɛ Malo. Cɛ denmisɛnnin a bɛ ka kɔrɔbaya dɛ. Wala a b'a kɛ npogotigi ɲuman ye dɛ. E k'a bɛ sɔrɔ mɔgɔ di koyi. Cɛ ne ko cɛkɔrɔba in yɛrɛ a ye mɔgɔw wele mun de la de? Ko ne dabali banna sɔgɔmada joona fɛ a taara ne ka da kun ko erreur min bi ne taara o ma sojuru sara bɛ dɔ la. Ni cɛkɔrɔba in fɛ n'a fɔ ne y'a fɔ ye ko ni kunkolo dafalen tɛ. Nin tɛ mɔgɔ ɲɛnama ye. N bɛ nin ka ko la nin ba a bɛɛ bɛ ɲɔgɔn da fɛ n t'a dɔn ne bɛ taa sisan sisan. Ayi sigi sa don dɔ sɔrɔ a bɛ taa ka so feere ne mɔgɔ tɛ ko tɔgɔ n'a ka da kan a ka misɛn cɛkɔrɔba in ka misɛn ko fini misɛn. A bɛ ka na a bɛ ka na a bɛ ka na. Voilà i sigi ko in na i ka jɔ. Kɔni y'a daminɛ jarakɛ yɛrɛ de nege bɔlen don o don kuma kura. Aa jarakɛ nege bɔlen dɛ. Cɛ mun de b'i bolo k'a fɔ an ye? Ayiwa n y'aw wele baasi tɛ parce que dutigi ni luwanse cɛ kuma caman tɛ yen ne de ye n ka so basima sen. E ka sati lajɛ a dan. Awɔ e de y'i ka so basima sen. Ne de ye n ka so basima sen ka maçon bila ka n ka so jɔ ka n ka kɔlɔn sen ka n ka ɲɛgɛn dingɛ tigɛ ka ɲɛgɛn jɔ a kunna aw b'aw bo k'o kɔnɔ aw bɛ ne ka so kɔnɔ ne bɛ n ka sati bila aw tɛ ne ka sati filɛ mun. An bɔgɔ kuma t'i dala kuma ye dɛ. I kuma tɔgɔ dɔn i kuma tɔgɔ de sati filɛ. Jago de sati filɛ. I bɛ ka tuguni i bɛ ka sati filɛ. I bɛ ka sati filɛ. Hali sini ka kabinɛ falen don. I b'a labɔ waati min na an b'i ka sati filɛ. Ne t'a filɛ wa ne bɛ yɔrɔ la. Ayi wa ni san nana i ji yɛrɛ. Maa mɔgɔ n'i bɛ ka sati filɛ i b'i kun n'a kala ta a bɔ ka du kɔnɔ. O b'a kun n'a kala ta. Comme a na kɛ e de bɛ forfait san k'a kan. Forfait ko tɛ. Ci ɲɛnama yɛrɛ de don. Forfait ko tɛ. Cɛ kɔnda la Ne tɛ ka du. I bɛ ka sati filɛ. I bɛ ka sati filɛ.